Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini colonel Assimi Goïta ale sigila Mali jamana kunna a k'a ka ministre gɛn. Lassine Dembele ale de tun ye Mali sɛnɛkɛlaw ka ministre ye min yɛrɛ sigila kabini décembre kalo kɔnɔna na san 2021 sɛnɛkɛlaw kunna. Lassine Dembele ale gɛnna kun min na ɲɛfɔli kɔni ma kɛ maaw ye officiellement gouvernement fɛ a ka gɛnni kunna. Maa min ye Lassine Dembele ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ta ni waati in na o ye Daniel Simeon Kelema ye. Ale fɛnɛ ye sɛnɛko dɔnikɛla ye bawo a tun bɛ a cakɛda kelen kɔnɔ nga ale kɔni subantila ka kɛ colonel Assimi Goïta ale ka conseiller kɛrɛnkɛrɛnnen ye kabini février kalo kɔnɔna na. Bi Daniel Simeon Kelema ale de kan ka a jɔyɔrɔ fa sɛnɛko bunakun kan yaasa dumuniko lakanani dun ka fa o ka se ka sabati ɲɛkura ka se ka di sɛnɛko yɛrɛ ma Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.